biye alamsa do en juin kalo kile mugan ani saba kɔnɔna la aw bisimila yi an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka dakulu ka dɔn o de ka fɔ insécurité alimentaire kɔni okumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko Japon ye dɛmɛ don Mali ye fo ka taa miliyari 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔna ayiwa kibara minnu sera ma okumu kɔnɔna la olu yɛrɛ ka fɔ ko jumadon min ye juin kalo kile 17 kɔnɔna ye an ka jamana kɔnɔ ko ɲɛnajɛ dɔ kɔni kɛra o ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko Japon lasigiden min kɔni bɛ an fɛ yan nɔ ale ni OPAM n'ale yɛrɛ ye cakɛda ye n'o sigilen bɛ sɛnɛfɛnw kɔni kunna ni an b'a fɔ ale ma Office des produits agricoles du Mali ale yɛrɛ ni n'o ye programme alimentaire mondial ye n'o ye olu fana cakɛda b'an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ ka dɛmɛ don an ka jamana kɔnɔdenw ye minnu bɛ gɛlɛya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na ayiwa o de kun na ko ni ɲɛnajɛ in kɔni kɛnɛ kan Japon lasigiden min yɛrɛ kɔni kun bɛ ko ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Japonkaw ye dɛmɛ kɔni don maliyɛnw ye ko ka taa miliyari 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔ na walasa baloko gɛlɛya bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko ni dɛmɛ yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ka fɔ malo kɔni tɔni 600 ale ni 67 ani jɛgɛ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ boîte kɔnɔ ko o tɔni 100 ale ni 20 ayiwa an b'a yira k'a fɔ malo min bɛ yen nɔ n'o kɔni dira ko ale yɛrɛ musaka ninnu bɛ taa bɛn miliyari 1 kɔni ɲɔgɔnna kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ma ayiwa min yɛrɛ ye PAM ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni dɛmɛ in bɛna kɛ olu kɔni ma sababu ɲuman ye sabula olu kɔni ka ɲinan kɔni dɛmɛ na olu ko o kɔni bɛ taa bɛn maa 100 ale ni 22 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ma wa ko ni dɛmɛ in sababuya la olu bɛna se ka u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen PAM mɔgɔw fana y'a yira tuguni k'olu ka dɛmɛ kɔni okumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo ale ni Tɔnbɔkutu ko olu kɔni kun ye kalanyɔrɔ dɔw kɔni ta o kalanyɔrɔ ninnu kɔni la olu kun bɛ dumuni di kalandenw ma an b'a yira k'a fɔ ko o kalanyɔrɔ kɔni kun bɛ taa bɛn kalanyɔrɔ 300 ale ni 64 kɔni ma o kalanyɔrɔ 300 ni 64 kɔni na a yira k'a fɔ kalanden minnu kun bɛna dɛmɛ sɔrɔ ko o ye maa 80 ale ni 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na hali bi o tɛmɛnen ka bɔ yen ko ni dɛmɛ in kɔni sen fɛ tuguni ko kalo 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ fana bɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ye olu bɛ se ka denbaya min fana dɛmɛ ko o bɛ taa maa 20 ale ni 7 kɔni ni kɔ kɔni na ayiwa o maa 20 ani 7 kɔni na a yira k'a fɔ ko maa 14 kɔni bɛ yen nɔ ko olu ye musow ye ani denmisɛnninw ye ayiwa ko Japon kɔni ka nin dɛmɛ in kɔni okumu kɔnɔna la k'olu bɛna se ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya b'u la u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na ayiwa hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ ni gɛlɛya ninnu kɔni ma bɔ dɔwɛrɛ la kabini san 2000 ale ni 12 kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ wale jugu tabaga minnu bɛ yan nɔ ka gɛlɛyaw lase an ma o okumu kɔnɔna la ko ni maa ninnu kɔni garijɛgɛra ni gɛlɛya in na nka ala ni baɲumankɛ tɔn kɔni sababuya la ko u bɛ ka dɛmɛ ko o dɛmɛ ninnu de sababu Japon kɔni ye miliyari 1 ale ni k'o di walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn bolola dɛmɛ cogo min na walasa Mali la gɛlɛya bɛ se ka bɔ yen cogo min ayiwa min yɛrɛ ye Japon lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka nin dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ ko teriya min bɛ Japon ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko o hukumu kɔnɔna la olu bɛ nin dɛmɛ kɛ wa k'a yira k'a fɔ fana ko maliyɛnw kelen kɔni tɛ nin kɔlɔlɔ in na sabula ko olu b'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu na cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Bagineda ko EDEM ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ko tiɲɛli kɔni don n'u kun ayiwa kibaruya min sera ma o koɲɛ la o de y'a yira k'a fɔ min ye juin kalo tile 22 kɔnɔna ye ko Bagineda EDEM ka kuranso min bɛ yen a yirala k'a fɔ ko tiɲɛni dɔ kɔni kɛra ye ayiwa ko o tiɲɛni okumu na Bamakɔ kin dɔw bɛ yen nɔ ko olu kɔni tɛna kuran sɔrɔ nka EDEM ma o y'a yira k'a fɔ u ka sɛbɛn kɔnɔna la ko u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa baara ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛni min kɛra olu nɔ bɛ se ka dilan cogo min walasa bɛɛ lajɛlen ka kuran sɔrɔ don n'a nata wa ko a baaraw tɛna mɛn sabula ko olu bɛ yan nɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de kama ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Masina a yirala k'a fɔ ko olu ye dugudenw kɔni caman kɔni siranna ko ka sababu kɛ marifa mankan kɔni ye ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko juin kalo tile 22 kɔnɔna la ko Masina fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Togolo kura ale ni Togolo kɔrɔ ko marifa mankan kɔni bɔra yen nɔ wa olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Masina kɔni mara la ayiwa ko ni marifa mankan in kɔni na duguladen caman kɔni bɛ yen nɔ olu siranna ka sababu kɛ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina fan fɛ banbagati wale kɔni caman bɛ kɛ wa majuguw yɛrɛ kɔni caman bɛ yen nɔ ko tuma caman u bɛ nin waleya ninnu kɛ ayiwa o de sen fɛ ko ni marifa mankan ninnu kɔni bɔra duguladen bɛɛ lajɛlen girinna k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni siranna ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin ye marifatigi dɔw de kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka an bɛ wagati min na ko bi u yɛrɛ kɔni ma dɔn ko nka ko u kɔni ye marifa de ci k'u ka tɛmɛ maa kɔni t'u taga yɔrɔ dɔn an bɛ wagati min na ko bi ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Ɲɔnɔ di Sahel a yɛrɛ k'a fɔ ko yen kɛnɛyaso kɔni ye minɛn kura dɔw kɔni sɔrɔ
Ayiwa kibara musila mo kunya la wula yɛrɛ na ka fɔ ko siɲɛ kalo tile 20 ale ni kelen kɔnɔna la Sicile dugu kɔnɔna la ni ale yɛrɛ bɛ Nyoro di Sahel kɔni fɛ a yɛrɛ ka fɔ ko olu ka CESCOM ba min bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ ye Abi Magiraga ko o CESCOM na ko minɛn kuraw kɔni dira yen mɔgɔw kɔni ma. Ayiwa u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni nisɔngoyara kosɛbɛ ko ka sababu kɛ ni waleya cɛ ɲuman ye ko sabula olu kɔni tun bɛ ni yɔrɔ in na ko olu kɔni tun mago tun bɛ ni minɛn ninnu na u ka kɛnɛyaso la. Ayiwa ko ni minɛn ninnu kɔni dir'u olu ma ko o ye nisɔndiya ko ye olu kɔni bolo. Ayiwa an b'a yira ka fɔ nin kɛnɛ in kan maa min yɛrɛ kɔni tun bɛ o de ka fɔ Nyoro di Sahel yɛrɛ gouverneur yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan. Ayiwa ale fana y'a yira ka fɔ ko nin ye waleya min kan ka fo kosɛbɛ sabula ko nin bɛɛ ye ka jamana dɛmɛ de. Ayiwa an balimaw ni kibaruya de kɔni tun b'an bolo ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.